wani presse min kɛra o b'a bɔ o bɛ wasa kɛ nka n ka na bi kun de b'a la c'est pour que n ka na n yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan n ka ye kɛnɛ kan parce que n ye waati damadɔ kɛ n yelen tɛ bɛɛ y'i ta fɔ a la a fɔra ko n taara yɔrɔ minnu na tiɲɛ yɛrɛ la n kun t'o yɔrɔw la n taara so n taara n lafiya ka tile damadɔ kɛ n ɲuman taara alhamdulillah n ɲuman segin n bɛ barika da Ala ye balimaw ni sinji minnu b'a yɔrɔ la n taara b'u ye olu fana fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ Ala ye n ɲuman segin a ka ɲi n ka ye sanni tarata dun cɛ a ka faamu k'a fɔ ko fɛn min dabalila ani kumakan min fɔra ani laɲini min kɛra k'o ye tarata don laɲini ye a ka dɔn k'a fɔ k'anw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka laɲini du coordinateur général ye kuma dɔ fɔ a ko anw ka jamana in tarata ye donba ye ko ba caman kɛra tarata la wa ni Ala sɔnna nin tarata in an b'a ɲini Ala fɛ a ka don tariku la wa ni Ala sɔnna Ala b'a kɛ ni Ala sɔnna an dalen b'a la a siga t'an na an tɛ yɛrɛ an tɛ siran filan t'an na parce que an bɛ ko min kan k'a ɲini nkalon ko tɛ on ne fait pas semblant k'a kɛ komi an bɛ ko dɔ la k'a sɔrɔ an t'a la ayi an bɛ min na an b'a la ni tiɲɛ ye an b'a la ni danganiya ye an b'a la puisque an dalen b'a la k'a fɔ tiɲɛ don il est temps et le grand temps jamana in bɛ yɔli min na a bɛ bila ko dugu min na a bɛ mara ko dugu min na a bɛ dugu sagoya min na a ka dabila voilà le message min fɔra o y'o ye min laɲinina o y'o ye wa an bɛ min ko jamana in na o y'o ye ni Ala sɔnna il faut k'a ka faamu fɛnw bɛ ye fɔdonw bɛ b'u la dɔw bɛ u ka kan ka fɔ o don fɛnw bɛ u ka kan ka fɔ an y'a ɲini ko in ka kɛ lafiya la a ka kɛ hɔrɔnya la a ka kɛ basigi la a ka kɛ basigi la o de y'an ka objectif ye an y'a fɔ an bɛ segin a kan adamaden bɛ se k'a jira barika bɛ n na fanga bɛ n na o bɛ jira ni engagement ni détermination de violence tɛ violence tɛ ko baara in na min b'a to an b'a jira k'a fɔ ŋaniya ɲuman b'an na an y'a bɛɛ lajɛlen sira taama o ye fɛnw bɛ yen f'a ka fɔ mɔgɔw k'a mɛn o k'a faamu ŋaniya ɲuman a b'an na ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma min bɛ jamana in kɔnɔ y compris minnu hakilila k'a fɔ k'an y'u duguw ye
ne de anyin am sengu mo fe usilen filen ngo jamana imbela halaya minna ne ba anyin na fe president ga tali ko min ba au ka ko ina amur tu adon anana sikai anana yira anana ni famu ya tugo chama yi mais je l'ai assumé. Merci. Je l'ai assumé. Merci. Basa nya famu nya furi ngo karta kulundala akapsa dala ngoloe o koni anga alaje amana ki tuwoto anga de to ne rebla o koni chama jela ka nyini ka ke moye min be fam flan fara nyonga pour que koni ka ke glalila aka ke hakili nyuma yala aka donga ko la nyini mi manna we jamana kode mo kote mo usona ko ina mbulu memorandum udlala ne akala nana yan to ko nenu usigra yoro be memorandum ko na nyafuye wo ateni yoro nu laje aka ni yoro noya aka yoro wara fanan noya aka laje mo hakili bi saka gere nyogana chomi ne o furi fɛnw b'a la ne y'a ɲini cogo min na o y'a kɛ ten dɔw b'a la u ko ne ma ko anw bɛ taa kuma de la ni négociation don fɛn o fɛn sɛbɛnna o si tɛ basi ye o n'an taara kuma la ni ala sɔnna an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na hakili ɲuman bɛ sɔrɔ ko in na ne ni président ye ɲɔgɔn ye n yɛrɛ taara a fɛ n y'a ɲini a fɛ a ka M5 mɔgɔw a k'u reçoit ka ɲini M5 mɔgɔw fɛ ni président y'a wele a ye taa a kana ban kuma ɲɔgɔnya ma o taara a y'u kunbɛ cogo min ne yɛrɛ maloya la bonya ma k'a la minute damadɔ a y'u fili k'u ka taa kuma majorité fɛ majorité min e yɛrɛ tigɛlen b'a la u ka taa u n'u ka taa kuma u bɛ taa mun kuma fɔ majorité mɔgɔw ni mɔgɔw kumana yan olu ye fɛn min fɔ maa o maa y'a mɛn i jigi bɛ misɛnya ne ko k'u ka taa o tigilamɔgɔw fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ i t'a fɛ ka ko de kɛ mɔgɔw dusu tiɲɛna u seginna ka na ko kuma olu kun ye min bɔ a la u b'a dɔn a la sisan kɔni dɔ wɛrɛ t'a la a ka taa de u seginna ka na ko kura ne nana sigi ne k'u ma a ye min fɔ a ye sabali hali bi mɔgɔ wɛrɛ m'a ɲini o ne de y'a ɲini ni ko kɛra n'a ma bɛn n'aw bɛ renoncer a b'a fɔ ne de ne ni aw de y'a kuma fɔ an y'a kuma fɔ yan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kumaw bɛ gɛlɛya tuma dɔ la a bɛ nɔgɔya kɔfɛ parce que tiɲɛ kuma de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn nɛgɛ tɛ min b'u kun n'u kan cɛ u b'a fɔ ɲɛna ne yɛrɛ b'a faamu cogo min na n b'a fɔ ɲɛna parce que ɲɔgɔn janfa t'a la an b'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye ni yɔrɔ min ma faamu an bɛ laban ka effort kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu baara in kɛra bɔli minnu kɛra fo ka taa se le 10 bɔli in o bɔli a don ne ma taa bɔli kɛra fɛn minnu kɛra olu kɛra mais le 11 o tun ye samedi ye kabako ye min ye ne min ma bɔ n ma taa yɔrɔ la n ma kuma n ma fɛn fɔ le 11 ne sigilen n ka so marifatigiw taara cun o taara cun o taara cun o ni ŋaniya min taara ala b'o dɔn ala ye maa minnu si ka bɛn o don ma
ulu torala kenen kai dala ani misrila ala ka hinuna ala ka ya mais akaba ko yoro ye mini forçat be divine ka so kamara fachi fali kinyala ko ko ambe film de utarani blende minye ala taro tun dinga kono o desara bo to lay o te min don ma kelembe sanfe aye ni be filmer ka banto ko do aye flash bo aka fa ina ka be filmer ka ban ma mu tu na ka do so kono ka tla ka tun ka bo abeyira o bara inge o bara ingera o tigila mo kelema bula ama bo president de aka premier ministre te ma min dugu jara hana madenya la min go ko ne ya ale faye ko nenu amane nginga afara ko marfati ko tali barasoro akara ko de munkara min go ko ale ne koroke mo tula ma an ne nginga ko akara ko parce que do be na bodo zara be fodi wa mo tula o mani ni la ay am ya shuko ke ka ban ay M5 mo de tara shuko la ma wara min tara ne ka kanga bonya masegi ke ma min ke na ngaya o yo le cardinal Jean Zerbo le cardinal Jean Zerbo le cardinal Kambonya masigi kai kare ngaya atara akone ma ko mbedo misiri kono anya jibe ka bo abekashi nyamne ayam bari no wana mon frère tara nya farima ega baraji ban nono Zerbo ala ka tongo From Bay Fukapo now for Lucha Fu a fait le Capo. Je suis très heureux. Variado Mena, Variado Fora, Mauya Men, à Caninier Cafo, pour que mon femme. C'est vrai. Non, ok. Un Indien Roquin. Sharif Madani Haidara. Sabali aka ko inke sabali koye ko inte dusu koye hakilin tan kote hakilima ya ko Sharif Usman Madani Haidara ayafo akalla selila ako kana koroke be nyon galama kan ye nyon wele kan kuma na nyon fe o kuma ye chine aya nyini kwa nga nyon ye nere ko anga kan ga nyon ye ngambe wati kono wati mingagele mo chama te ko chama famu bi anga ko ngeni hakili mene dalimba la ka fo ambele de l'embita nyon soro kene kelenga ne dalimbo la parce que kene chine kene ladria kene o kene inte se ka fa aliko
Allez, Sabali. Allez, Sabali. Oui. Parce que moi, je suis nous fera à la madame Ganga Tani Hadlié. Et puis, notre pays est dans un tournant. On va demander le tournant de l'habit. On va faire un hatili tokoula. Avec mon fort, maman hakila, ani maman yalani, ani maman makanye ni ko imbina yele meka ke jihadi ko e parce que diko to bala ko tikela mo kan la fiya du yema. Ouais, ni ala ma de la yi fo ka fo ke. Aka kan ka fo ni kan en ko. Voilà, moi je ne sais pas, on m'a dissimulé certaines choses. Aïe. Ni min fo to nyana o la kal to benye o la kal to benye donc vraiment ko ni bo nyama segui ata yerema ay kuma min bo amena ni reflen ya ka kuma fo ay chez kanen ani la dre kanen ani jamana do kanen anga nyon ko be kanen Ndalembala. Allez bitoum. Mon frère et ami. Mon frère et ami. Le cardinal Jean Zerbo. Atamana simple. Attends, Béorom. Tu sais où tu iras, Yorom? Couronne Béorom. Anana sigin kara ka jira mawla an ngani ngoyi dina kote chrétien kote islam kote ko yé fa fo de ya koli dambe kolo les gens veulent nous distraire pour que ko yé le met kata tabolo rek di ko ima pour que vous forfait maintenant vous se ka date tout comme au te se ka ni ala son ne dale mbala mbu srakama o kelengelembe wani ala son ambe bina nyon soro fasu kelenga parce que bien tout mo wulila ka kuma chama fo مغلو فنغا نما كما أشرف الشرفاء أشرف الشرفاء أشرف الشرفاء والله أشرف الشرفاء شيخ محمد أحمد حماه الله الشريف ندى لمبالا Nidalimba Adama dendo abe jimi ni hadama de min foriye bo de fam ima min me to kororo na ye min me abe kuma no de no ti abskui min mala na me mina abe kele asika kelintena wa asika kana kema shila nebse ko fo même ce qu'on fait. Mamie me mounou tali. Aïe, Abora, Mamina, et Ahmed Himahullah Sharif. Nazaraya Mam Yugu, Ka Yugu, Ka Koromo. Fon Fembato, Adamademe Koromo, ya Belegel Dola Kelingala. Anana se yoro la ukwa mako sisansa ametani yoro la ite farafina gunye tuguni akwa ubisola nga kilembe ati sola mashit se gatani yoro la nene nga ala te nyoye yoro hedra akuma wo kaun ani mamunu qui veulent distraire les gens
ka ko du ɲɔgɔn na ka ko bisi basa u hakili bɛ min na u bɛ fɔ u jigi kɔ o tɛ kɛ ni Ala sɔnna ko in bɛɛ lajɛlen bɛ lakili wa Serifukɛ n bɛ taa sɛgɛn ni Ala sɔnna ni Ala lahidu ta wa n b'a tɛmɛ fana inshallah ni Ala sɔnna a fɔra ko n bɛ denmisɛnnin mɔgɔw fɛ k'an ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ an yɛrɛ dama de don ni y'an kɔrɔkɛ ye si birindira ko dɔw bɛ yen an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na an k'a to yen an ka fɛɛrɛ ɲini ka bɛn ko la ne kun y'o ɲini mais qu'est-ce qu'il nous oppose ni min bɛ sen na bi o ye mun c'est distraire les gens nous imposer une situation parce que don ni CEDEAO mɔgɔw nana yan ne ye kuma in bɔ et je l'ai dit je préfère mourir en martyr que de vivre en train voilà n ka sa n ka jamana kunkɔrɔ hɔrɔnya ni danbemaya la n b'o kɔrɔ dɔn ni n ka balo k'a sɔrɔ n kun surilen anw ka jamana in de kɔnɔ yan anw ka jɔnjɔn a bɛ fɔ o de la sa a ka fisa Mali mais est-ce que mɔgɔ minnu bɛ yen bi nin ka kan ka f'u ɲɛna olu natɔ u bɛna don min n ye kibaruyaw sɔrɔ yanni ka sariya ale yɛrɛ kun labɛnnen don ka assemblée ci ka gouvernement ci nka tisokan dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ŋunuŋunukan bɔra yɔrɔ dɔ la CEDEAO y'i kuru u siranna kuma t'ale ma ne y'o mɛn don min o de ye lamuruti n ko n tɛ wa n sɛbɛ kɔrɔ tɛ non mais comment on peut nous humilier jusqu'à ce point quand on est jamana humilié quand on a fait maille on est jamana konoko kari de bɛ sigi a tɛ sigi o kow bɛ kɛ dans les chancelleries a bɛ kɛ dans les pays voisins c'est les autres qui nous donnent des ordres et Ibrahim Tarami anw bɛ Ibrahim nin dɔn o y'o ye wa ne ye n dɔn ne ko n kɔrɔ kɔrɔya sera n kɔrɔ ma n'o tɛ ne bɛ n kɔrɔ min dɔn o tɛ nin ye dɛ o de la ne y'a ɲini n'a ka kuma a k'a to an ka kuma mais ale bɛ ko in kɛ bras de fer ko de non il y a pas de bras de fer entre nous bras de fer ko tɛ o an ka jamana in na bras de fer ko tɛ an yɛrɛ dama de don y'an kɔrɔ ye an ye dɔgɔninw ye an bɛ jamana ko de la an k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na a ka kɛ mais bras de fer ko tɛ non on n'a pas de bras de fer à faire entre nous n'ale y'a faamu ten a b'a faamu a ɲɛ dugu de kan et puis il n'y a pas de bras de fer entre le peuple et quelqu'un que le peuple a élu o ye faamuya dugu de ton opinion quelle que soit la partie même si c'est infime de votre opinion o ye kuma min fɔ o ka kan ka minɛ k'a dɔn ba la pour un démocrate comme lui mais ni jama ye min fɔ o jama mana kɛ cogo o cogo n'a bɔra mɔgɔw da la ko nin kɛ toi tu fais le contraire o min fɔra jama fɛ f'i k'o contraire de kɛ non mais c'est quel genre de démocratie ça c'est comment moi je comprends pas ne t'a dɔn nin faamuya cogo ni min non donc ka fɛn yɛlɛmɛ ka kɛ bras de fer ye entretenir une crise parce que mon grand frère il vit des crises voilà ka crise dama don o don crise ka entretenir parce qu'en réalité ça distrait les gens
crise kabina sigila fobi sebe ko ke kelemake ni crise min fagala yere be crise wera wuli sinon ni ko insarani ma ayre dama de l'eau. Vous êtes président de la République, il y a un problème dans votre pays, mais vous réunissez les forces vives de la nation, vous prenez la décision qui s'impose, et puis vous vous mettez bien. Ni massé ni mao, ni tahali que les barailles. Aïe, amasso. Mais katereme, c'est des kana, karu kana, nunga do, nunga bon. Ah non, nous y a faute, municipal y a faute, karu y a faute. Mais non. Non. Quand on a Jamana, Lugurui, Beladilin Dabikola, Beladilin Bekuma, les chancelleries, je ne sais quoi, Bedama, la Bekouka, Akaketa, et tout le monde s'improvise, médiateur, ou Beta, ou Benado, ou Beta, ou Benaya, ou Beta, ou Beta, je ne sais où, Guinée, ou Beta. Non, on ne gère pas un pays comme ça, bon Dieu. Non. Amasenima, Amaganga Kiti. Amasenima. Le problème du Premier ministre, Boubou Sissé, parce qu'il faut le nommer par son nom. Boubou Sissé, Ibeka, en 2019, Ibeka Kumba fait comme Morel l'État. Boubou de trois fois, on en a fourni qu'à Foko. Ibeka Koka ba ou dengue que peut nous serait à Gotare à Kany Mosebel. Vous la sera. Nek Varia Soroka Foko, Aya Boama. Kai Movereta. Ko tigi tɔgɔ fɔ ɲa ne yɛrɛ y'a wele téléphone na n ko n kɔrɔ an denkɛ i y'a tɔgɔ fɔ k'i bɛna k'a ye i tilala k'a bɔ a ma o jigilatigɛ ka bon dɛ i t'a k'a ye wa a ko Mamadu i ko ten wa n ko n ko ten a tilala k'an wele a ko kuma n'i ko ten n b'a k'a ye nka i b'a nɛmɛ n ko ni Ala sɔnna n b'aw dɛmɛ n seko damajira. Je ne mens pas, je ne sais pas mentir. C'est vrai. Il y a un fond, mon bambou demain. Même ma don, mine, c'est comme ma demain. Il y a un numéro. Il y a un fond, anomana don min dugsede noro kale ne wele u konni e doni a ngoni e ni ay hadu aborane d'accord je ne le nie pas ay gouvernement la ma dona ko ina a chaman bal bu dona de parce que ne ko ma yedu ma o pana ka don sisa o bana ni nga bio nga kunungo ne de kuma o ka to ba parce que non to fo bina ke ko ino إنه رجل إذا كان فعلا أفعل عليه. Non, monsieur Rola, tu sais, les événements à Béarmadine sont au Chamana. Ça te permet aussi de connaître les hommes. Il est ma Chamandon, il est au Chamandon, il est au Chaman Famo. C'est une école. Habite Kalam. Au fur et à mesure à Obeta, il est Hanamadine don, il est cool pendant don.
aye sangelenge sani sangele ni ka kɛ ko fɔlɔ min kɛra après le 29 février min tɛmɛna meeting kɛra palais de la culture où j'ai parlé de Blindé ne ye Blindé ko kuma fɔ jaa ne ye Balawu de fɔ o Blindé kuma min bɔra o kɛra sababu ye ale fununa jamana ɲɛmɔgɔ fununa a labanna bɛnbɛnbɛn min kɛra u n'u ka ministre de la justice kɛ bɛɛ bɛ bɛɛ jalaki si ko ale nɔ tɛ ne welela ko n ka taa procureur fɛ yen mɔgɔ wɛrɛ ma n wele koyi a ma wele maa wɛrɛ tilela ne yɛrɛ den ne ye min bila yen ani n kɔrɔkɛ mɔgɔ kelen ma sɔrɔ u la ne interpellé min ye wele o dugusɛjɛ k'a fɔ ko a fɔra ko interpellé la fara ka di hali mɔgɔ kelen kuma wɛrɛ ma don an ni ɲɔgɔn cɛ tuguni bɛɛ y'i yɛrɛ minɛ an taara fɔ événement minnu labanata ninnu kɛra anw ka kuma ɲɔgɔn fɛ a kɛra nin fɛn ninnu de i kumana maa fɛ ani i bɔra i position kan o kelenw tɛ o mais kuma bɛ kɛ i ye silamɛ ye i ye hɔrɔn ye mɔgɔ maa y'a ɲini k'a ka kuma ye n'a bɛ kuma ayi an tɛ ban ni maa si ka kuma mais o Boubou qu'il a reconduit Boubou a taara n fɛ don min a ko n ma ko o dugusɛjɛ k'ale yɛrɛ bɛ taa foli kɛ saya kɛra yɔrɔ minnu na n ko ni taara a bɛ se ka kɛ baasi ye n den nin ko to ten fɔlɔ mais ne b'i yɛrɛ ɲininka ne ko forçatire yɛrɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ n ka so cogo di n'a yɛrɛ ɲininka ko ale yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn mais sini a bɛ lettre ci ka ɲininkali kɛ mais a ye lettre ci fu ma kɛ a b'o ci joli ma mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ yen n'ale tɛ wa et ale de y'i sigi France 24 la ka yafa ɲini e ma fɛn min kɛ i t'a kalama e bɛ yafa ɲini o la mun na moi j'ai retenu ça a date bɛ n bolo a image bɛ n bolo a ye kuma min fɔ fana o b'a la a y'o de ta k'o bila jamana kunna k'o wajibiya parce que kibaruya bɔra yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko wajibi don f'o ka sigi jamana in kunna wajibi don f'o ka kɛ premier ministre ye wajibi a diyara Mali ye a ma diya Mali ye fo Boubou ka to yan oui ko in yɛrɛ y'o de ye c'est ce qui est révoltant ne ko ko kuma ne ye Boubou min tɔgɔ di k'a fɔ k'a ka taa o de tɛ wa kuma mun bɛ ko in na anw den don an k'a ka taa anw ka jamana de don n'o jamanaden kelen ko bon a y'a bɔ yen i ka na ni maa wɛrɛ ye o bɛ kɛ problème ye mun na a fɔra ko e min élula k'i ka to yen dɔw yɛrɛ ko k'i ka taa an ko a ye sabali ale ka to yen nka décret nana ni maa min ye k'o yɛrɛ tɛ taa bilen hali n'o b'o yɛrɛ ɲɛ o bɛ to yen parce que bi a fɔra jama bɛɛ ko k'a ka taa o tuma ni jama y'o fɔ a tɛ taa parce que dɔw sago ye k'a ka to yan pour un agenda que eux seuls savent mais qu'on est en train aujourd'hui de chercher à savoir et nous avons beaucoup d'éléments par rapport à ça bon fɛnw b'a la ale i bɛ k'a yɛrɛ t'o dɔn mais ni Ala sɔnna an bɛna a las'a ma pour que a k'a dɔn anw tɛ kuma an kunfɛ an tɛ ko k'an kunfɛ ko in tɛ kɛ parce que fɛn dɔ kɛra an na an dimina an ko fo kari ka taa aw ye Boubou wuli a bɛna nin wuli o tuma mɔgɔ mun bɛ a bɛna kɛ laada ye wa non alors ni mɔgɔw y'a kɛ k'a cɛ juguya a tɛna kɛ laada ye pourquoi
mɔgɔw sigilen bɛ jamana de kama n'a ma kɛ ka ɲɛ mais alors mais k'o diyagoya k'o sigi il n'a aucune légitimité il n'a aucune base foyi tɛ yen min bɛ mais a fɔra ko ale bɛ yaala ni fɛn min ye feuille de route k'a ni mɔgɔw bɛ jɛ k'a kɛ e b'a kɛ sur quelle base tu n'as aucune légitimité mɔgɔ yɛrɛ b'o ta k'o di ko diyagoya jamana la fo nin de ka kow diriger e yɛrɛ ka parti ye maa min ye o to a tigi fɛ jama wɛrɛ tɛ yen min b'a tigi jukɔrɔma don don société civile tɛ yen min b'a tigi kɔ jamana la groupe kelen tɛ yen i b'a fɔ ko nin tigilamɔgɔw bɛ ka ale kɔ o tigilamɔgɔ i b'o bila o bɛ taa ni politique jumɛn ye fo jumɛn ka kɛ a bɛ se ka jamana jumɛn réconcilier non quand même comment on peut faire ça mais ale yɛrɛ nin papier nin b'a bolo a bɛ yaala la mɔgɔw ɲɛ ne y'a wele k'a sigi n ko n den i ɲɛ bɛ nin ko in na ne bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna i ye n den de tu as l'avenir devant toi nin ko in bɛ cogo min na a ɲagaminen don bi ka se hakɛ min na ne bɛ min ɲini fɛ n dɛmɛ n k'i dɛmɛ nin ko in bila mɔgɔw hakili ka sigi sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen tu n'as rien perdu n y'a fɔ a ye da ani da ba mɔgɔ caman mais non cɛkɔrɔba bɛ ka encourager a la parce que tout simplement ale ni jama ko min kana kɛ fo a k'o de kɛ a filanan ye min ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu dalakan ye min fɔ hali ni kuranna y'a fɔ ale mago t'a la n'olu kɔni ye min fɔ ayi hali ni jamana in bɛɛ bɛ wuli ale b'o kɔrɔdɔn ni ale a k'u sɔsɔ mais anw tɛ k'u minɛ o tigilamɔgɔw ye an tɛ sujudu bin o tigilamɔgɔw ye ayi non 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 moi je le dis très franchement la vérité parce que anw b'a dɔn la France a tɔgɔ ka fɔ sa ouais et je le redis encore, je n'ai pas la myopie politique pour ignorer les relations historiques et stratégiques qui lient le Mali à la France. Non, on ne peut pas l'ignorer. On ne peut pas l'ignorer. On ne peut pas être responsable et ignorer ça. Non. Moi, je ne peux pas pour que je communique avec le monde extérieur, je m'exprime en français. C'est une partie de la France qui est à moi. On n'est pas ennemi de la France. Non. Mais que les Français aussi nous respectent. Ah ouais, la vérité! Ils doivent nous respecter. Merci, ils doivent nous respecter. C'est ça la vérité. On leur doit du respect, mais ils doivent aussi nous respecter. Comment est-ce que la France peut s'ingérer même dans le choix du Premier ministre dans notre pays? Comment ça? Pourquoi? Pour quelle raison? Pourquoi? Non. Et le mec demande la note au comment on va s'abattre. Et pourquoi? On va combattre mais ce n'est pas un problème ce qui est là. Celui qui est en train d'entretenir tout ça, ça n'a pas de sens. Et moi, non, non, ni tani. Et des jamana politique. Est-ce que les mecs jamana de kama ni jamana de min tanye au toit. Jamana de mo hakila ko min menye. Et nous kasigi aka fo. On dit ni fait d'or manino. Ni ko de te kessa. Ni min moral. Oyedundo. Alors, mais combien nous menacer? Bon, voilà, non, du coup, bah, non, moi, je ne commentaire. Non, je ne commente même pas. Je préfère ne pas commenter ça. Parce que nous avons érigé nos mosquées en QG de campagne pour lui. À Makmo, là-haut. Voilà.
ama kuma lawo mais min be ka fo diko kunga mo rete wulu di tarana ya be fo yorom o ya fo chancelier ou là o ya fo ambassadeur ou ne kuma me bité 2018 kuma voilà parce que transition ko kuma fora nous ko kuma fora yoro a diko abaga ke jamana de mine hakilna do de bala ni de tala o kuté non jamana be ko mena bi hami min ka kan ka ke jamana de mu na we me taramani ndi do wa a foriye de ko ini jamana de mu bela jeli ka fara nyon gabi an ga kan gelen fo an bɛ lahalaya min na fɛn wɛrɛ tɛ se k'an bɔ a la ala ka dɛmɛ tɛmɛnen ko fo n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ tant que u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ pour aller ensemble il faut regarder vers la même direction nous sommes un peuple on a parlé d'un but et une fois o de ye jamana in a janjo o de ye jamana in devise anw tɛ se ka ɲɔgɔn jamana in ka ko kɛ jamana in kɔnɔ tant que an ma fara ɲɔgɔn kan défi minnu bɛ yen kɛlɛ minnu bɛ jamana in kunga tɔɔrɔ min bɛ jamana in kunga kulu kelen tɛ se o kɔrɔ jama kelen tɛ se o kɔrɔ siya kelen tɛ se o kɔrɔ fo jamana in bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o ɲɔgɔn minɛ in bɛ kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye alors ni ban'o ma a bɛ dilan wa tant qu'on reste divisé maaw bɛ ka ɲɔgɔn fa centre la u t'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn fa kun min kama ne bɛ to nin sigiyɔrɔ in na k'an kan bila olu ye k'a fɔ filaden bɛɛ lajɛlen ye u k'a dɔn dugu wɛrɛ b'u la min tɛ k'a dɔn walahi dɔgɔnɔ t'u dugu ye dɔgɔnɔw k'a faamu filaw t'u dugu ye san kɛmɛ yirika san ba yirika u sigilen bɛ ɲɔgɔn bi k'u kɛ ɲɔgɔn kan u t'a dɔn a marifaw bɛ bɔ min jɔnni bɛ k'u bila kɛlɛ la mais les grands temps qu'on arrête ça o bɛ jɔ de ni jamanadenw an bɛ jɔra k'a fɔ don wala nin ko min bɛ ka kɛ nafa t'a la an k'an jɔ mais an k'an jɔ o bɛ ka fɔ e ɲɛna e min ye jamanakuntigi ye i jɔ cette gouvernance là nous conduit vers l'abîme baara in bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka jamana sama ka taa yɔrɔ min a man ɲi mais a man ɲi nin mɔgɔ bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la wa n'a kun ɲɛna jɔnni bɛ wuli a ma ɲɛ o a ma ɲɛ c'est une réalité voilà c'est évident voilà donc maaw ka sigi u ka kuma ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn faamu vraiment nin ko in CEDEAO mɔgɔ wɛrɛ tant mais il y a suffisamment de ressources pour k'an yɛrɛ dama ka se ka sigi ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan mais à condition que ale n ye min fɔ a ye le 19 le 5 n bɛ segin a kan à condition que jamanadenw bɛ kulekan min bɔ a kan mɛn a kana tulo gɛrɛ faut pas minimiser le peuple faut pas mépriser le peuple e ni mɔgɔw tɛ kuma e bɛ bubu wuli a ka taa a bɛ yala yala la mɔgɔw ɲɛfɛ a bɛ taa mɔgɔw débaucher a bɛ taa mɔgɔw démarcher a bɛ don nin kan n'a don gouvernement la n'a don nin na non mais c'est ridicule ça ne peut pas résoudre le problème du Mali aujourd'hui c'est pas avec un gouvernement comme ça qu'on va faire le Mali n'a fɔra ko gouvernement d'union ce n'est pas de cette façon non o bɛ nin kɛ wa o bɛ nin kɛ wa mɔgɔw k'a faamu anw bɛ wuli ka jɔ min na a kana kɛ maa kɔnɔ ko mɔgɔw dɔw de juguya b'an kɔnɔ nous sommes des revanchards o bɛ an b'a fɛ ka nin kɛ mɔgɔ la an b'a fɛ ka nin kɛ mɔgɔ ta an b'a fɛ ka dɔw malo an b'a fɛ ka dɔw non jamana in tɛ o jamana ye o jamana in ye yafa jamana de ye jamana in bɛ kow kun et puis fɛn dɔw kɛra dans l'histoire il faut le répéter je crois qu'il y a des choses qu'il faut dire n bɛna Soumaïla ma n bɛna Soumaïla ma mais fɛn dɔw bɛ yen fo a ka fɔ anw ka jamana in denw a yɛrɛ wolo o bɛ jamana in fɛ yiran ni sikasiga a commencera ka don jamana ko in na sisan de ni jamana taara ka di maaw la a dira maaw ma maa minnu se bɛ yɔrɔ fila la jamana in maaw don nka yɔrɔ wɛrɛ maaw don hakilina min b'o la o de ye ka fɛn dɔ san Normandie walima ka dɔ san Canada wala ka dɔ san Dubaï wala ka dɔ san yen fɛ
ni paraw kɛra olu ta tolu ni jamana donu bolo o de bɛ na ni filan filan ye jamana kɔnɔ n'o tɛ jamana yɛrɛ wolo u bɛ jamana in bɛɛ Modibo Keita minɛna k'a kɔndamné yan k'a sigi yan saya nana ma yan a sugu yan Musa Tarawele minɛna a sigira yan u y'a kɔndamné yan k'u b'a fa a bɔra kaso la a ma taa jamana wɛrɛ ɲini a y'i sigi yan Amadou Toumani Touré cɛni a kɛra n kɔnɔ ko n b'a dɔn nka jaa ne nana sɔrɔ t'a dɔn wallahi ne kun hakila ko n b'a dɔn puisque teri don nka n b'a fɔ aw ye ko n t'a dɔn kun min kama n bɛn'o fɔ kɛnɛ in kan yan maa min Amadou forcera k'a jagoya k'a wajibiya a ka denmisɛnw ma di k'a exilé k'a don avion kɔnɔ ka taa n'a ye k'a sɔrɔ a sago tɛ a taara yen a ye kalo caman kɛ ne ni Amadou ye contact sɔrɔ don min n'an kumana a ye kuma fɔlɔ min fɔ n ye filakan na ne ye téléphone bila n ɲɛji bɔra wallahi parce que n y'a sɔrɔ ne tun t'a dɔn ja a ko ne ma Mamudu a bɛ n wele ten de n'i ye wa a ko faso a ɲɛnɛfin bɛ n na fɛɛrɛ kɛ n ka segin so vraiment nin kuma in bonya min tun tɛ ne dusukun na ka ɲɛsin a ma ka kɔn k'a to présidenya la a ye kuma in fɔ don min a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye n bolo ne y'a dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ don a bɔra jamana in na ni bɔcogo min ye a t'a miiri a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de ɲini a tɛ segin yan kɔni tuguni hali ni tasuma wulila yan o ye yan ka kungo ye nka a ye kuma min fɔ ne ye a ko n'i ye wa kɔrɔ ye jamana ɲɛnɛfin bɛɛ na n b'a fɛ ka segin so ne ko f'i fɛ oui ils ont des attaches avec le pays i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana tin b'u la voilà jamana tin b'u la ko tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɛra u la mais jamana in a ka d'u ye yɔrɔ tɛ yen u bɛ yɔrɔ min fisaya jamana in ye i b'o dɔn wallahi o ye Amadu ka ko bonya n bolo a ko Ture ne tun t'i dɔn jan ni maa don min kɛra a la a b'a fɔ ne wa ayi n'a seginna ka na ka n'i sigi a sigilen bɛ yan parce que ale fɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen min ka d'a ye ka yan bɔ ça c'est ça le mali wa mɔgɔ tɛ ninnu na jamanadenw bɔra k'a fɔ ko Karim min a fɔra ko a bɛ fa yafa kɛra a ma munna o kɛra dɔw y'o fɔ wa nous sommes un peuple tolérant le peuple malien est un peuple bon juguya t'an kɔnɔ kɛlɛ t'an kɔnɔ ɲɔgɔn hasidiya ni ɲɔgɔn fɛngɛ o t'an kɔnɔ o bɛna bila an kɔnɔ bi de où ils veulent opposer tout le monde et toutes les couches ka karamɔgɔw kungari ɲɔgɔn na ka kalankɛlaw bila ɲɔgɔn na ka dɔnnikɛlaw don ɲɔgɔn na ka artistes kɛlɛ k'u don ɲɔgɔn na ka jamana bɛɛ fara fara ka maaw bɛɛ kɛ kulukuluw ye minnu tɛ kan kelen fɔ ka tila k'a fɔ o jamana in ka bɛn u ka jugu kunbɛn u b'a kunbɛn ni mun ye voilà majorité de bɛ yen wa majorité tɛ yen o donc pour que k'a ko nɔgɔya hali bi an bɛ ni Ala sɔnna tarata in ye tarata de ye dɛ n dalen b'a la ni Ala sɔnna nin tarata in bɛ kɛ tarataw la tarata ye wa an bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele jamana hɔrɔn bɛɛ lajɛlen wele k'a yɛrɛwolo bɛɛ lajɛlen wele k'a danbɛma bɛɛ lajɛlen wele hakilina min bɛ maa dɔw la Maliko la u k'o ngalontigiya u k'a dɔn nous sommes un peuple debout
debout. Ambo dira qu'à sera maintenant. Ambo dira par la mobilisation. Ambo dira ni boli mi nambina ke. Ni ala sona. Ndalimbal. Tarata dun. Ni ala jananayi. Midi Nasira. Sugu bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna a bɛɛ ka datugu. Ni dugu bɛɛ lajɛlen welelen don an ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya jira kɛ. A ka jira, a ka ye, a ka dɔn k'a fɔ an ye hɔrɔnw ye, an ye yɛrɛwolow ye. Wa an ka jamana in ko b'an sɛbɛ la. A bɛ kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ, a bɛ kɛ basigi kɔnɔ, a bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔ. N t'a fɛ, n k'a mɛn, k'a ye sira tigɛ, k'a ye kabakuru da, k'a ye dɔ ka vitiri ci, k'aw y'a kɛ tan, k'aw y'a don tan. Il veut, oh! C'est une façon de chercher à nous pousser à la faute. Mon koroba, Demseni, Mousso, Tché, Jamana Dembela Djelin, Ambela Djelin Gagnon Zoro, place de l'indépendance là. Seynata an dolen dama wo ye kuma ye ye ko ye fo ko bɔ o bɛ ka hakili jigin ko k'an bɛ samiya la wa ni ala sɔnna hali ni samiya don an bɛ taa kɔrɔ hali ni san nana an b'an ŋaniya jira ni ala sɔnna wa an b'a jigin fana k'a fɔ ala b'an mago to inshallah ni ala sɔnna ni san bɛ na a nana su fɛ wala sɔgɔma wula in a b'a to masa in b'o to an ye barisa anw bɛ dɔɔni min na kalon joli tɛ. Wallahi kalon joli tɛ ala b'a dɔn k'a fɔ kalon tɛ miskinaw maa tɔɲɛnenw bin kɛra maa minnu kan minnu bɛ ka faga k'a sɔrɔ maa n'u m'a bɔn a fɔra k'u ka fu siri o de la jamana kɔnɔ a ka dabila mais n'o sen jɛlen don bolo jɛlen don k'a fɔ k'an wuli kun y'o ye ne b'a dɔn ala bɛ sa in minɛ ni ala sɔnna o kuma ka duwawu kɛ hali bi ayiwa an balimakɛ an balimakɛ an n'an jɛɲɔgɔnkɛ Ismail Sise n'o ye Ismaila ye ko in janyana sa ko in janyana nka a surunyanba ye ala de ya Rabbi ala k'a surunya a bɛ bolo o bolo la ala de bɛ se k'a labɔ an y'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ala k'a labɔ k'a ɲuman labɔ ala k'a ɲuman bɔ ala k'a ɲuman bɔ ala k'a ɲuman bɔ asilamɛw n'a fɔra anw ka jamana in kɔnɔ nin ko sugu bɛ se ka kɛ mais une personnalité de cette envergure k'o minɛ ka tunu n'a ye jamana kɔnɔ kalo joli k'a tɛ bɔ sisi tɛ mɛnɛ a tɛ bɔ mais quand même ayiwa ala k'an bɛn sababa ma n kɔni t'a dɔn o y'a minɛ yɔrɔ min kan minnu ko ko baasi t'a la a ka kɛnɛ ni ala sɔnna a bɛ na sisan a ka fɔ o tigilamɔgɔw ye ko an ɲɛ mɛnna sira la an ɲɛ mɛnna sira la an ɲɛ mɛnna sira la ayiwa
السلام عليكم. هل على كان السلام عليكم. L'histoire ne se perd pas. L'histoire ne se perd pas. 1971, son père a fait les mêmes gestes à Tonka. 1971, Abou Mohamed Al-Oumar Hamad, il a fait les mêmes gestes pour aider les peuples. Tonka, Ata, Niab. Son père a fait les Arabes disent Al-Hub Warisatun, Wal-Bugd Warisatun. Tu peux avoir tout dans ta vie, mais tu ne peux pas avoir les sang de notre père. Moi, je fais mon boulot. Je suis griot, je suis artiste, je suis un griot, je ne me cache pas. Assalamu alaikum paraole. Alors, on va conclure. On va conclure. Nga antise ka conclure. Nama kuma région Kanangana Sikato Kaou Kafoli Douma Kafoli de Sebu Kauma Kadi Kai Kauma Kadi Mopti Kauma Kadi Gaoli Tomoktu Kauma Kadi Nyefe Kidal Ani Menaka Ani Tabdini yɔrɔ si tɛ ninnu na yɔrɔ minnu ni an n'o tigilamɔgɔw ma sigi k'u ka ŋaniya jira wa an b'a dɔn ni talata in a bɛ kɛ bɛɛ ka tarata ye nka diaspora maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan o ye ko in ta ni bolo fila ye o y'a ta ni bolo fila ye Faransi États-Unis Canada Égypte, Afrique du Sud, Espagne, Suisse, Qatar, Sénégal, Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, Nigeria, Yoro, Arabie Saoudite, Yoro, Nimbalien, à Bella Dilin, à Woulembe Katuasenga, Amani, Bella Dilin, Beka Wuli Togola, Tarata in Beka, Tarata ou la Tarata. Kanina ala fe ala ka tarata irana herela ala ka koyin ka gamna herela ka pa herela hali bi be système nga o ya ngandida koyin ka ke ni basigi aka ke ni lafiya ye mo kana nini mo kana aywa ko re kana ke mola vraiment mamunu nulu be bolula afara ko ma do menenendu oh olu menenendu ka do an hakili bula kanini ala fe u ka bojona ka fo autorité bi u ka ko in lajane hakili non intimidation ni mo menen ni mo condamné ayo le kelen le fla do be condamné do be menen do be ketan. Non, on ne gère pas cette crise-là avec ça. C'est trop sérieux pour qu'elle ne couille gagne pas. Non, c'est trop. Car amener ce pays, engager, qu'après il se fait fort, qu'à faire une nala, au de capsan. Quand il n'a la faire, bah la catarata grana herala, antian baraji, à la casa vera para grana. Salam alaikum wa rahmatullah.